بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجماد نعم كرمكم محمد نعم بافالك رتغما بافونيتلي alak la fatoma ni lamne nkonitle ko bomono ko niya mentle ko langa tle ñoy fora aywa ngom bay nitle alak la fatoma nam e do ke mbi fufuro alhamdulillah katlaga do ke nam alake do ni mina mbela jelenyi amin ya rabbi ambe jumala nam ambe la horma dona nam alaka hamnan ko ana anga gele ko alaka benwa nam jamanai abe yire nyinina alaka na malito janfala ayo amin ya rabbi bamono ko jikalanga ladate goniya koniya siga basmo chen untalo ba fuku muvu abo jika ladate goniya abo koniya ucho goniya siga basmo ambla ya ka to dono kuna gele tawuta dono no ya dum fenebena akuma bodi ko fa nam ko ni mo meji jismata ka ke ji kalamana ko ale mo ko ji kalama oui chen mo able mo fen ya gele mana neima e be fura de yini gele ya be se ka bantu mina nam no te mo shite gele yini ma ji gele yini mo shite gele yini nam mo se ka gele ya to fo be ka gele ya to du ayo ba ku jeni muye hakima ko tasmatu dum ko sogo bi dum ko bele sogo tigi bi tasmatigi segare mo fam abla yima go be nyoy romna e be tayinde allah akbar akoro yima go be nyoy romna e be tay ko tasmatu dum sogo bi dum mais sogo tigi bi tasmatigi segare sogo tega ke fo amana si sogo fuka abla dibila di sika dola ka abla tasma la ka jini nam note sogo kana duni abla fona su wa ma ke mo ngono de allah akbar sogo kana dun anto to warawma allah akbar ayo bismillah ne ka abdullah nam amba fonga uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi juma'i abrikalo tletani woro samba fulani mo ngoni kire abla ya shira herla la kant le herla o yi ka jate ne ko jate ke fly ngobi ambe jumala otewa ko sobe bamano ko sungolo makuno sungolo kalo di mos amba tle nanina aywa nantaran kola ulu ko sinilo o de jumaye ko sinilo ulu bi jima wele sinilo ko kawt kede mako ka famude aywa uba fo sungolo ma ko konkondi bi kalo donc amba tle nanina Allahu akbar bismillah abi jaranye ajari ablay nin dat jati abe ma cham be ka saben I no fe ni wa Allahu akbar fene foranyana aywa be ka saben no fe tabarakallah ablay indicateur du renouveau nam Dr. Man Alukone ako chamanche fanga nam aye tama damene wati mina ko mamina uye dantegeli ke ka fo kalata nun dun ko bela jele ani jabana deun weleli nam sharia kuna yelema yere buloma ko abi komi transition e ukabara yere kuluma yere de damnelini aywa tabarakallah ko nga mo tseka fen fofo donde aywa mo kon ba donc fo atena se atena teme samba flani mwa ani flaka ina fo bandao ayi kaliki chien na etoni katlaka wajibia ina fo nyamauya awajibia ankantona nam okola sa machaman bi munu koni mana kojugu ka kon dondonye nam niko sanfe fin tabrama ka bla ba fo ayi nkube kan kunje nam sigadola ola sa akera yero sente fokata se gouvernement o abela jele do akunte wenen surasu Dubai ani bara kolo golem bamunu mbeke anga jamana kono no beka ina fokati kati rebe kanye kroda o bela jele nyi beka anga ke kaluta kunguruni ndi kono ni bela jele nyi hakinan kodi akera fenfen yi bara damnena adamnena bebolo wa ko alaba be songa ke akuna mo chamanda de abe chi chamanda ina fongo yo ene ga de dure no ka kuma na abla yero ko de mana kutiki kalata ani debiti kalata o kon bolo dara de ministry fe gunnon to ka jen ko nala février kalot le mo ni wolum la sama flani mo wantla umra 2021 saudiya mawe min wajibiya o dantigara so na indicateur du renouveau kono ko ambe so okena
murake da ka silamɛya jɔsen dɔ don nka ma fɛn fɛn ni e ma e bolo ma ci walima ni covid-19 ni a ma yira ka fɔ e yɛrɛ de tiɲɛ la ani e tɛ ɲɔgɔn sira la ko jɛn tɛ kɛ n'a ye cogo si la kɛ umura kɛ dɛ n'o ye hijidenni yɛrɛ ye ma kan ɲina i n'a fɔ sunkalo waati in na Ablaye nin de ye kuma kolomayɔrɔ yɛrɛ ye sɔgɔmada na an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ ayiwa l'indépendant ye mun sababu indépendant kuma na u ko référendum jamana denw weleli la yɛlɛma min o ye o tɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen fɛ o bolodara octobre kalo tile 31 sama 2021 min ye jamana kuntigi karata ye ani député karata ye o fila bɛɛ bɛ kɛ waati kelen na février kalo tile 27 sama 2022 ala ko yɛrɛ na amina ministre min sini bɛ yelenko ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye Lamine Seydou Traoré kunu ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko sifa wari miliyari 2,000 ani 300 o de kan ka don énergie ka musakaw la ka a kɔkɔrɔma don min bɛ se k'a to yelen sago ni yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban Ablaye mouvement armée min bɛ an ka kɔrɔn fɛ ASIA ani FPA ani MSA olu kɔni ko B a sera u kɛ fara ɲɔgɔn kan kelenna ko man di Ablaye Bulkesi surasi cɛ fila minnu ye Tchadiens ye n'olu fara ani FC min bɛ G5 Sahel tɔgɔ la olu minnu fana fara Muni kisɛ min ni janfamugu ye o sababu n'i y'o bɔ a la k'e ko a tɔ t'i dɛ Ablaye nin de ye indépendant ka kuma ye bi Nouvelle Horizon kuma na a ko di a kuma na a ko direction générale des marchés publics sama 2020 sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ u ye baara kɛ ka se kunnama min na o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 500 a n'a kunkanfɛn na nka baara kɛra kɛcogo min na ka baara lasago mɔgɔw ma o ye 5000 ani 220 ani 9 ye u ka jatew de y'a yira terrorisme Sahel jamana kɔnɔ k'a min bɛ ministre tɔgɔ la Menaka muguni kisɛtigiw kolo gɛlɛnbaw n'o ye OBC ye Obi cɛ u ye o muguni kisɛ kolo gɛlɛn fili nin kan in kan a kɛra kunu Ablaye nin waati na ministre Lamine a kumana ko kura dɛ a ko min ma se ka kɛ san 30 kɔnɔna la ko tɛ se ka kɛ kalo 6 kɔnɔna la dɛ ni ŋaniya b'i la a bɛ se ka kɛ nka Ablaye a ko ka gɛlɛn n'a bɛ se ka kɛ caman bɛ se ka kɛ caman bɛ ka kɛ ko nka ko mɔgɔ si kan'i sigi n'a ye k'a fɔ san 30 gɛlɛya mɔgɔ kelen ɲin'o jɔsi kalo 6 kɔnɔ k'u kɔni b'u jɛni yɔrɔ fin a kɔni a na dɔn k'a fɔ k'u ye belebeleba de kɛ a y'o de ɲini fɛ fo ka yafa yɛrɛ dili jamanadenw fɛ a fɔ olu na kan tɛ ka na jamanadenw tɔɲɔ dɛ olu na kun ye ka gɛlɛya wuli ka b'u kan a fɔ a ye jɔyɔrɔ min d'u ma waati minnu ko fa o de ɲini fɛ a b'o de la nin waati in na a ka kuma la Ablaye nin waati in na président Bandaw a bɛ taama min na Congo Brazza ko n'a dun ne nin tora nin ma ta ko kɔri Imam Mahmud ko tɛna tiɲɛtigiya ka kɔn don dɔ ye Ablaye min ye parti politique olu kɔkɔrɔma donni ni nafolo ye u bɛ se ka yɛlɛma n'a ye cogo min na famaw ye min boloda parti sadi min bɛ Dr Umar Mariko tɔgɔ la ko a ye bagabaga min kɛ nafolo dibaliya parti politique ma a ka laban a bɛ fɛ ka a ka bagabaga a bɛ fɛ k'a don bɛrɛ la dɛ a bɛ fɛ ka wuli ka bɔ kuma gansan na ka kɛ kɛwale yɛrɛ Ablaye nin ye lakanabaliya ye Mopti mara la donso dɔ falen ye nin ye donso yɛrɛ wa ka d'a kan groupe terroriste dɔ o filɛ nin ka i kɛ u dɔ ye Ablaye kana janfa ta ka a sɛgɛrɛ n'u ye o kɛra sɛ fagali yɛrɛ ye on a besoin infiltrer nin tɛ ɲuman ye a tɛ ɲuman ye min ye farabugu ye kumaɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra sababu yɛrɛ ye muguni kisɛ kɛ bila sigida maaw kɛ se ka ka munumunu salo kɛ dɔɔni alamisa tɛmɛnen o baara kɛra ɲɔnɔ min ye armée ye o kɛ ka kɛnɛ bila ka kɛnɛ to mɔgɔ wɛrɛw bolo o kuma fɛnɛ k'o kuma fɔra kosɛbɛ k'a jija o dun tɛ ɲuman ye o tɛ ɲuman ye dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲuman ye ni faso sɔnna o ma faso ci t'o lo
ayiwa o kɔni tɛ kana jaru la u b'a fɔ ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ ayiwa bisimila info matin kuma na ne jɔn bɛ kunkolo ba ye e ko nin ministre min ye sini bɛ marako ma tɔgɔma ko Ablaye Maiga ale de kɔni bɛɛ b'ale de tɔgɔ la nin waati na ayiwa da kan bɛɛ sigilen ka Mali fo baara b'a bolo nka an ka dugawu k'a ye ala k'a ɲɛ ka amin ya rabbi Ablaye naam nin waati na yɔrɔ info matin ka kuma jijara kosɛbɛ a ko énergie a ko sɔrɔsi minnu ni EUTM ye olu formé ka sɔrɔsiya yɛrɛ gundo dɔ caman yiru la ko nka n'i y'a jate yɛrɛ minɛ u bɛ kalan min kɛla u mana tila kalan na baara bɛna taa kɛ a kɛcogo ɲuman na wa a ko mina baarakɛminɛn de bɛna u jɛ ayiwa député minnu bɛ commission défense nationale la force armée olu de ye nin ko in sɛgɛsɛgɛ kabini araba tɛmɛnen kunnafoni kan min ni u ye baara kɛ n'o ye n'o bɔra Barkhane cɛbaw yɔrɔ Sahel kɔnɔ sɛbɛn min ni o dira u ma député Serigne Mabon ani Nathalie Serre olu kun bɛ a kɛnɛ kan fɛ min kɛlen bɛ ka baara yɛrɛ majɛ terrorisme kɛlɛli la u y'o o de dantigɛ wa an ka sɔrɔsiw fɛnɛ u magow de kun bɛ o lahalaw la don n'a nataw la u bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min na tubaarikala le Phénix ayiwa Phénix kuma na Sidi Ibrahim Ould Sirati Fali a ye maa caman gan kamana la dɔw ŋaniya ye nin kun ka kan dɔw ko saya kɔni ye saya ye Bamako malakana Yada Agali ko ni nin cɛba in ka saya ko kuma fɔra mɔgɔ kelen min bɛ se ka nisɔndiya fɔlɔfɔlɔ ka da kan ale de bɛ se ka a tɔnɔ sɔrɔ o ye Yada Agali ye nin tɛ ɲuman ye ne dɔ ka ba ma fa dɔ ka naati diya o la bâtiment administratif ninnu furuba baarakɛ yɔrɔ ninnu minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ tɔgɔ la minnu ni olu tun bɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka waati la olu sera ka jamana yɛrɛ halala sojanba ninnu mais n'a bɛ faso tɔgɔ la u sera ka k'a feere pewu an yɛrɛ sigilen ɲɛna k'a kɛ komi hali ko ma kɛ o tɛ ɲuman ye parlement min bɛ CEDEAO tɔgɔ la délégation min bɛ CNT tɔgɔ la a ko y'a fɔ ɲɛna a ye yɔrɔ bila kabini an tuma na nin tɛ ɲuman fana dɛ o tɛ député wala o de u bɛɛ bɛ k'o de fɔ c'est commissaire de police olu ka mutation maa caman bɛ yen yɔrɔ ne dɔ ka bama fa dɔ ka natija ni ka dɔ ka sɔgɔma bin dɔ ka sojuri sɔrɔ a banna sisan minnu ne olu tɛgɛ kora ka bɔ baara la minnu olu nɔrɔ bilala na minnu ye ni dɔw bɛ dɔw dusu kasira dɔw bɛ nisɔndiya la u bɛ tɛgɛrɛ fɔlɔ ko ni dɔw wulila dɔw bɛ sigi dɔw bɛ yen minnu n'olu nisɔndiyara dɔw bɛ yen minnu jigila tigɛra dɔw yɛrɛ bɛ yen kuma ma sara olu yɛrɛ la o de don ko ni dɔw wulila dɔw bɛ sigi o tɛ wa awɔ tiɲɛ Ablaye min ye kulu minnu n'o bɛ M5 RP tɔgɔ la u ko tiɲɛ la sunkalo yɛrɛ bonya ma olu kun kɛlen bɛ ka fɛn fɛn boloda wulikajɔ la u y'u yɛrɛ minɛ k'u y'u yɛrɛ minɛ sunkalo yɛrɛ bonya kama nka sunkalo mana ban sigikɛ n'a ye dɛ u y'u jɔ la minɛ u y'a bila yɔrɔ min na u b'a ta o yɔrɔ la le soir de Bamako u b'a fɔ Bamako la Bamako la yala ɲɛsenni tɔnba a kɛlen bɛ k'i ɲɛmada Mali ma kosɛbɛ an tɛ se ka foyi kɛ u ɲinama tuguni u kɛlen bɛ ka ɲɛmada an ma an ka ko finman na jɛman parce que an yɛrɛ ka ko t'an yɛrɛ bolo ko tɛ dɔgɔyala u ma o la sa u ye ka saramadi k'an na a y'a hakili to a la aw nana waati dɔ de kama waati kunkurunin wa aw kɛ ko bɛɛ lajɛlen labɛn ka kɔn aw waati ma cɛ Ablaye ko de y'a to u ye don dɔ boloda diɲɛ bɛɛ bɛ k'a lakali bi ko Mali cɛmancɛ fanga k'a ye karata don boloda jamana ɲɛma karata a ye don dɔ boloda référendum a ye don dɔ boloda maire karata a ye don dɔ boloda hali député karata don a dara n'a kɛra danfara dɔɔni bɛ o tɛ wa awɔ hali o yɔrɔ la min ye sɔrɔsiw ka sara
ka foti a sera anake atana ke iketa tabal kan tune ina ta ika sarata aka do sadasi ala gazna sarakoso fo ke blogi nyigide ko nga kina ta sarata bangila o kanyu wala sa ministre abdoni bo yurgurula la were dudu o kanyu wala sa ministre mi nge sineme nan folo ko ma enfin ani soro ko ma alu seri sanu min ye nafolo burujali ye armée kono ka nafolo labɔ ten bɔtogo t'a la ka kundɔ ɲini nafolo duntogo cɛjugu la ko banna pewu dɔ bɔra n'a dara banque la o kɔni a jɛlen don o jɛlen don dɛ le 22 septembre 22 septembre a ko di u y'a yira k'a fɔ présidence du parlement panafricain mali kɔni y'a yira k'a fɔ an b'an wasa don kɛrɛnkɛrɛnna hali farafinna tilebin jamanaw kɛ ko an n'an wasa don château la bɛɛ na o kɔkɔrɔma don min bɛ se ka to o ko na sira sɔrɔ ayiwa Ablaye nin de ye kuma yɛrɛ ye Mali Tribune kuma na dossier approche Ramadan Ablaye yalo ni Sunkalo y'i kun bɔ bɛ mariage de bɛ kɛ ten mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kɔla fɔ don ko don bɛɛ Bamako ye girin na Bamako girin tɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen walasa u ye furusiri min kɛ ka kɔn Sunkalo ɲɛ a bɛ 204 bɔ o kɛra commune 6 kelen pe dɔrɔn de la caman bɛ yen u bɛ nin don masina sugandi k'a sababu kɛ Sunkalo yɛrɛ bonya kama k'a daminɛ février kalo tile 7 la ka na avril kalo tile 4 na mairie min bɛ commune 6 la a ye furusiri 204 a y'o de siri nka naani b'a la olu kɔni u y'olu kɛ falaki ye Mopti siga kelen b'a ma k'a fɔ dɔw ye nafolo kun ta ka bɔ a tayɔrɔ kan gɛlɛya yɛrɛ ma gɛlɛya ye minnu sɔrɔ fɛn nafolo bɔra olu tɔgɔ la nka dɔw ye nafolo ye a kun ta ka bɔ a tayɔrɔ kan Ablaye ne dɔ ka ban ma fɛ dɔ ka na tɛ diya min ye Abubakar Kisa ni u ko a ma Cubain Abubakar Kisa ala Cubain seginna Ala ka nɛɛma kɔnɔ Ala ka hinɛ Ala ka dayɔrɔ suma i b'a kalama n b'a kalama a kɛra don jumɛn et puis ale a ka sa dɔ o ye kabako ye dɛ a bangera don min na kalo min na a sara o don kelen ni kalo la il est né le 12 avril 1952 il est mort le 12 avril 2021 ala Cubain seginna a ka seginna Ala ka nɛɛma kɔnɔ a fa tɔgɔ ye Bokar Kisa a ba tɔgɔ ye Na Kisa ale ye Kisa Fani ba Bozo Halala Allahu akbar et puis a fa tun ye dɔnnikɛla ye Mata ani 7 minnu kun bɛ Super Biton kɔnɔ mɔgɔ kelen de tora yen sisan n'o ye Mama Sisoko ye ale ye Sidama ale ye guitariste ye chef d'orchestre fana don ani Modibo Jara n'u k'a ma Bebel o ye pianiste ye Abubakar Kisa n'u k'a ma Cubain ni ale kumakan kun ka di kosɛbɛ a ka dɔnkilidakan kun ka di ni ale ye dɔnkili caman da ka tila ka dɔnkili caman bɛrɛ compositeur a y'i sen bɔ ɲɛnamaya in kɔnɔna la ntɛnɛn bana kuntagala surun dɔ fɛ hôpital du Point G la Ablaye an bɛ dugawu kɛ ale ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen e bɛ mun kɛra la n'a bɛ kɛ dɔnkilidala la an ka se ko dɔn ko bɛ wasa parce que u ye jala d'a ma ka saya kɔ non yan'a ka sa u ye jala d'a ma a salen ko ministre de la culture ka bɔ Bamakɔ ka taa fɔ a wolodugu la Sinzani Sansandeng gouverneur de Segu ka taa jɛma ka taa o nɔfɛ a fɔlɔ de nin ye ka taa artiste nɔfɛ ka taa n'a ye k'a su dɔn donc n'o kɛra o bɛ mɔgɔ a bɛ artiste tɔw hakili sigi voilà a b'u hakili sigi mais ka fɛn fɔ ye ka tɔ artisiya la ka tɔgɔ sɔrɔ ka diɲɛ bɛɛ yɛlɛ ni Sito Biton ye n'a seginna a b'a ka baara kɛ tailleur don Allahu akbar tailleur a m'o bila fɔ saya dɔnkilida ma balo la ayi dɔnkilida ma bali a ka baara la n'a tilala a ka baara dɔnkilida a ka tournée la a bɛ na a ka atelier kɔnɔ n'a tilala wula fɛ a bɛ taa entraînement la ka mɔgɔw former a ka baara la donc ale tun baara tun b'a bolo mais secondo ko tun ka d'a ye a tun b'o kɛ ala kɛ mais a sara fana a bɛ sɛbɛn i bangera don min i sara o dɔn o kalo ne kɔni man deli ka sɛbɛn a ye man di dɛ ne kɔni ma fila ye n'ale a ye man di ale bangera 12 avril 52 a sara 12 avril 2021 donc o yɛrɛ ne ma deli ka mɛn ni bi tɛ mɔgɔ mun sara don min na a balalen don min na o kalo kelen na ni ale tɛ ne ma ye fɔlɔ a ye man di dɛ donc ala ka hinɛ la a bɛ kunnaja ko fɔ k'a dayɔrɔ suma amina yarabi dunbiya abaji tɛ